Anasema yeye anatuko. Problem ne ba wani lakuma be. Only problem ke ba o. Oko ko ka ji. Mara iwere fane ma. Gaita tu bete. Kome ma jarabi kai ko. Kono kera ku be. Donc mara ngula dai na beta. Mere na ite de. Mere na justice de. Donc Am yo going to Yele ko to ko de ite ya. Ge ban ne masine ami ke ko sine ade ke ni te. Lala sana ma jari ya ma je ga ta ita da da ma kine. Niye ni ba malai ni wana. Idanga de danga kapta ku ne ba ko te ka to da se ka to. Akwa ile apinya tani ne tere abade ni. Ni bala ta tuko na mbeta i rabi kuta kata ka bone ka tuko ni. Ikuta ka ba mo da. Action. Oh, ko ne ra to hatli ma bola. Ku ko jini. Au muso ko ni ku ko ta ban wala. O ko mi suma mo na. Ta suma mo ta anga tini. Iki hatin da. Iki ko tu kana. O ini ni ta ka ta ni ta ta ni. Ta suma mo ta ike da na.
Anda. Ini kok kamu kalau sudah. Ay, masih ini cara jenis itu. Mungkin mereka begini lagi. Tapi entah. Akhirnya pemain nanti nyobain lagi. Kita lagi kuncian. Tapi nu sampai pepe. Gurune. Mugay yara ni ko hada ni kama. Bali ni ka boli na ni ta su la ni de rabla. Al dumuni sigara tibla kata dama. Al dumuni ne dumuni la kata dama. Na ku ko tabo ko fa yara de ka to ka ta ni ko de ka di. Are tu ngoni mau. Ko ni ke ke na ko ni ka na ko na te ka ta. Abe ko mugay yara bora sen kalama. Ko joni. Ni mo kenye. Fanka o daga bi dala ya alisa. Wala o jale yere ni ne do. Ni ce ba nya na tani alabi. Abe ta ubi ne beta. To male moro ki babara ma ki da so kono ya no na sibi ya ni dinna. Ite so bara ma foi. Wala ni ne do da. Ibe ta o. Ni to jamu ko la ko ban ma ya o. E ki la je ne ra ku ni ni ngo fem di la ki pasata. Wallahi de bere go Ni man daga boy dala hali ke ku nga su ku ni sangana di no ki te so be ta ka sibi ne so mola. Oh, fanta. Ibe ta polo. Kamu ko. Ngame. Ita na ina nga chiwa. Ai tayina. Kalau ada belum? Sane dumuni ko ko kuma. Dugo dumuni ya kuma tane. Sana. Esi sekolah sih demi peradi mama. Cuma tuh nggak tuh tak. Tinya nak kata hampir kau pengen. Paling ni be bara sura. Anak ibu jigna kan tuh loh. Ala mo be salva ka tola. Bahkan sa. Saya baru kemarin sama orang Madinah itu. Mu daga dila o ina duna. Na duna di daga dila. Action. Sana. Ada belum? Sane dumuni ko ko kuma. Dugo dumuni ya kuma tane. Sana. Esi sekolah sih demi sekarang peradi mama. Anu lah. Mohamed. 3, aveni. Ni te ci la sisan. Ne tun bɛ fɛ an ka taa te min kɔ. Bon, il va tout faire quoi. Bis ou quoi. Donc ci dɔ b'i bolo. Oui, je l'ai clair. Oui, an jiginna an bɛ weekend na. Ah oui, c'est vrai. Oui, an bɛ weekend na. I tun ɲinɛ n'o quoi. Ah oui, ok. Bon, ni te ci la sisan. N bɛ fɛ an ka taa an fɛ yen an bɛ taa te min kɔ. Oh, d'accord, bis ou quoi. I bɛ ci dɔ la. O ji tɛ k'a kɛcogo bɛɛ la i ka tila ka sɔrɔ parce que ci dɔ bɛ fɛ ka D'accord. donc bi kɔnɔ ha. Donc i bɛ na sisan. Ah oui, d'accord. D'accord. Ok. À tout à l'heure. Ina kuma Muhammad sai. Aka mulbaliya ana ba tibiya da ya ka kuma daga. Kuma ni bora Muhammad daga Bilka ne.
Ne mana Mohamed ka nin kaba dɛ. N'o de tun dɔrɔn ne mana ɲani kaba ne bɛ taa. Mohamed. Mohamed. Oui. Ayi kuma fɛnɛ fɛnɛ ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ne nana ka bɔ dugu kɔnɔ. C'est pas vrai. Quoi que ne ma dire que ne feu. Hein? Ne ma fait. Sabali ha. Ipine mina tugoni. Ipine buya tugoni. Santa tugo kile. Naye ni ko ore do. Tugo ni. Ni ba tanga tanga kila keso. Ni ba ka tanga kila. Ina panda. Kalau kita ini apa? D'accord. Donc, ça te plaît. Kana mai dai, na ke bai dai. Tapi wo barawara tilati da yala ko. Edi kana tangalle shi ki faga. Kudi. Kana ko tilade. E wonji ya. Kupe. Tonton, e de b'i yɛrɛ tigɛ ni mɔgɔ sugu ka baara la. Fɛn min tɛ tile b'a n taara yan fɛ n taara yan fɛ a terikɛw bara. Hali ne ye baara ɲini k'a di mɔgɔ sugu ma. N'a ye hɛrɛ sɔrɔ a bɛ sisiri wale. De toute façon ne kɔni bɛ n se k'a ye parce que balimaya de don ni ne ye fɛn k'a ye n'a ma dɔn ala b'a dɔn Donc, c'est le bail. Ya era no tempo que o si bar da kuchela que la kuchela impresa ya era Ne yɛrɛ ma taara yen kan. para manne mire le besa seren como lo can solo era tate comunidad. Action. Ne dilanni. Alors, Mohamed. Oh. Tu as amené rien à dire tout là. Ah. Ça va bien? Ça va. Ici. Il est bien. Bon, tu es bien. Ça va? Ça va. Mohamed. Ouais. Ne yɛrɛ kun ko n bɛ ci min f'i ɲɛna. Ouais. Tile fila in na i bɛ cogoya dɔ la ko mun dun de la. Donc, vous pouvez tout ça. Bon, kana sɔn nin ma dɛ Mohamed. Ne bɛ ka teriya ka kɔrɔ o ma. Depuis an fitinin an bɛ ɲɔgɔn fɛ. E su y'i dogo i kobaga la i nɔgɔlen bɛ taa lahara dɛ. E tɛ sɔn k'i kɔnɔ fɔ ne ɲɛna tuguni. I bɛ taa fɔ jɔn?
Au moins, Ouais, c'est vrai, mais il y a pas beaucoup de quoi. bon, ne y'o de f'i ye o n'i k'i hakili sigi ni ala sɔnna nin bɛɛ bɛ ban nin bɛɛ ye wagatinin ko de ye nin bɛɛ bɛ ban fo don dɔ an ma sigi ka nin baro kɛ n'i ye hakili sigi dɔrɔn. Ouais. Bien. Ah d'accord, avec quoi? Donc kati dɔ di ne ma ne tɛ se ka f'i ka dɔn ka yɔrɔ la. Mun na dɛ? Fana sa hali ni ne m'o ɲɛfɔ e ye kɛ ni bisi tɛ yan ne bɛ taa dɔn kɛ ni kalan wa. Ni kɛ tu cɛ o ye fari fagalen quoi. O tɛ wajibi ye wa e jalan bɛ se ka taa yan et puis cɛ i bɛ n kɔnɔ n bɛ bɔ san mama tun ye n wele k'a bɛna ci dɔ fɔ n m'o ɲɛnabɔ san n bɛ na. Ah d'accord. Kana pressé dɛ. Ni kunkolo ni ɲana dɛ. Mariam, kunkolo digi kɔni. Mariam. Ça va? Ça va bien. Ouais. Nouvelle bɛ yen. I b'a ka kibaruya sɔrɔ. Aw yɛrɛ ka soirée ko in. A bɔra? Ayi. Ko ne ka permission ta o la. o kɔni dɛ. O ye bantinin ka pari tuguni. Awɔ, n bɛ taa permission ɲini tanti ne bɔ a fɛ. Mariam. Kɔrɔ ɲɔgɔn tɛ kɔrɔkɛ tɛ. A sigilen bɛ yɛlɛ la a yɛrɛ ma cɛkɔrɔba ko fa. Mohamed. Awɔ. A tɔgɔ Mariam. Est-ce que ni na wula bɛ na? A bɛ na n b'a la. I b'a fɔ ko ne b'a wele. Mariam. Itu ada Mariam. Awɔ, ne tɔgɔ Mariam. C'est Mariam. Ni sigi ye ta. Tadi bisa so dari nan. Bukan yang enggak bisa kita. Saya ke kapiti nak mampu. Saya muri le turun dulu. Saya enggak tuh kita dah ini jangan tuh. Ese mana dɛ. Aw ka so bɛ. Itu lebih euro minum sih, mana lebih euro nggak ini euro. Angga euro gue apa yang kurang aja. Nah, itu nanti kita saya. An fana ka yɔrɔ man jan. Ne kan ka taa baara la. Saya mau itu rumah di kita. Sisan ne tɛ so. Sisan bɛɛ bɛ ekɔli. Ini chef lagi. Awɔ, ne tɔgɔ ne bɛna sisan ne kan bɛ yan nɔ. Oh, kita ke ini berapa? Jadi angga terlalu bola. Ini re cuma premier panggil macam Mana dɛ. cuma ini lebih orang dulu tadi. Sisan ka ɲɔgɔn ye kuma ye. Mau beda di no sikit masih ya. Kamu sudah nyobain sini? Awɔ, sini ka ɲi. Sini kuma ye. Ini tong berapa sih? Awɔ, sini sɔgɔma ka ɲi. Ini tong berapa? Halo. An bɛ ɲɔgɔn ye. Kami oh, iya bisa kata aku. An bɛ se ka ɲɔgɔn ye ne ka lisɔ ka yɔrɔ la. Taruh. Awɔ. D'accord. Ko mun man jan na kosɛbɛ. Mana ya? Ini kan anak negara. Oke? N bɛ to ka lesɔn ta furu fan fɛ. N sera furu fan fɛ ne bɛ to ka taa lesɔn ta yen. N bɛ taa kalan kɛ yen. Awɔ, sini sɔgɔmada fɛ. I kɔnɔ yen. Sisan nɔ ne bɛ taa baara la. Kita barang. Taa baara la. N kan ka taa taxi la. Binta, k'an bɛn. An bɛn.
Au bena la Mariam. Doni. E ba don wasu ne. A wani kurge tergare do. Asala e golla me mabara su. Amena. Ni ya sangi bi. Ya. Oyi musa do wani yare de ki. Ya ko na mafali ne. Awo musa do wani ko na ma do. Abe jigara teme. Ya yi tuwa amne ya don ko. Ide oro ka kini si ame ko kalama. Rose. Awo. Kita kalama kasano. Kita kalama. Aga te goro ine. Aga te goro ine. Kudu nyana ko. Sere don kai. Ambe ko. Don amye ko isi na wo. Mariam. Mariam. Mai din nane kora. Ha? Ali ku ma ta ro. E be fe ga jeni jeni ndam. No, te patengo ko gari tin ko. Ha? Sine ki ni re ki ni fe da ni se lai bi. No, chamo to ro bela ta. Ko ya kora. Mare. Ya kora. Boy la ta. E Mohammed. Kuni sugo do de ke kuni. Kuni su fe. Aha. Te ganyo ko ta. E sugo do de ke kuni su fe. Ne sugo da di de. Ko ne fa bulla ne ko tan ko. Abulla don ka singa ni ne ko ka ne ta ka ne fita kuma na. Ai ne ta ka ne fita kuma na don kabinya ko feno le do che do fone sta ka bo tinto. Ka singi pan ka ne ta ka bo ta kuma na tinto. An bulla me ta kuma su durango. Ta kuma su durango an bulla ka bul. Kwa sina ro do ma. Che ko ba do sina ka bo tinto. Che ko ba sina ka ji ta tinto. Ka ji bo ta kuma be.
Aukščio kūkų din aita sanu kuite auto. Antaru la dron antira yoro doma. Yoro in sekaini. Yoro in binafo a jefen duman bebe rina. A binafo a jine kononare. Yoro in kai win yadai. Antina ka du yoro in bon. Ni duna nema fason ado biso yoro in bon. An duna dron nesina ka demten sikin do isinto. Ukatinga yele nefe. Ayenda nefe zone renyene la sinto. Enyele no ro. Yele. D'accord. Yo sugo de kesin. Aha. Mta chorba do fe mimi sikunye donga wanya fana. Ha. Kunyo anye fwana. E masugo fwana. Ne fina sigura ga. E fwana sugura. Ne sigura mina ne sigura derin mando la obne kira fe. Iki joa. Ya dam ne ngotinde. Mo vedi. Action. Bon, Mohamed, c'est bien. D'accord. Faut bien le son la quoi. Faut bien il le son taille vraiment. Ani ngana milila. D'accord, il bien mirer na wakati media. Oh. Nema ho jonda. Ba ko sitana. Ah d'accord. OK. OK, ça bien quoi. Oh. OK. Fana, ne ka dugu ne filan ka tile kibla ma. E ma da. Oye mfini. Eta fini wala ka sora da. Ne ci ay kama koyi. Bo ibiya mo ko ma de ne ka sura ka tile ka. E ko an tila dunan ko. Ne ni dunaya. Ne ta dunaya ne. E fuga ke horo. Ni e ta eta fini wala ka sora do. Fuga de. Nta ta fini. Kam ni sai kuma ko don. Ni ma kuma shi ko do ni. Ni ta kuma shi ko do. Wai, saranga. C'est pas ça, ne oui. Hein? Papa, mon gars. Mon gars. Ne me regarde pas pour prendre là, il prend. Ne me fais pas prendre bonheur pour venir pour toi. Hein? Papa, itali, mon gars, itali. Kana itali. Eh, Mohamed, vraiment, je ne peux plus supporter encore. Itali, ne bita ni suite. Il faut me dire que ça, non, mais que ça. Vraiment, si ça t'en va madame, jamais moi je sens Mohamed. Vraiment. Papa, itali. Ni comme non, c'est que ça. Vraiment, je peux te voir sur moi. Mohamed, Oui. Agarali, Ça va? ça va bien? Comment vas-tu? Ça va. Et nous, nous saluons. C'est ni train de magasin pour qu'on ta ba sa. Et à Mousso Bougodia. E kon baro tene ka para te ta ta te la. Ah non, Mohamed, il était capable de tout. Il doit me commenter la Non, akan. Non, si c'est son nan yere ne te na ba, ça va akan ba. Non, akan. Et mais Mohamed, là, qu'il a dit, Non, mana sinor na me ta.
Ah non, a tɛ se ka kɛ o cogo la ten. Dans ce cas donc ne b'a ɲɛfɔ le vieux. An bɛ taa n b'a ɲɛfɔ le vieux i bɛ yɛlɛma an fɛ. Sinon i tɛ se ka taa yɔrɔ la nin cogoya la kɔni. Ah. D'accord. Bon, mais ça ne va pas gagner. Non, ne peut pas. Donc n bɛ taa ni taji ye. Ça ne va pas gagner. D'accord. Donc n bɛ taa n b'a ɲɛfɔ le vieux. Mais en attendant kana mankan wɛrɛ kɛ n kɔfɛ quoi. Ah. Bon, Franck, c'est-à-dire, non, on ne s'entend pas d'autre chose. Ni ce zance kumbo ba sai kana ko ki ta ka sunna zama bideli no kana saka bideli a kun ta ka in ta tugu ni ne ba do ha mo ne ni a ke na ta ka an yi sun kwa sai me ni ba mi ba ka tin digiri ma ben ko ka ni ke de don ne ta no je vous en prie kana ta ha yana ni ce la kama ni mo me salo bali ni piu voilà. Duwane tun bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ɲɛna n terikɛ dɔ ka kɔɲɔ bɛ n terikɛ min bɛ to ka na kuma ni baro la fɛ sama ni waati Mohamed i b'a dɔn bon a n'a a ɲɔgɔnmuso de ma bɛn waati min na fiyewu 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 a n'a kɔrɔkɛ fana laban nana k'u b'a gɛn ka bɔ so kɔnɔ donc ne ko a ma n ko a kana taa yɔrɔ wɛrɛ la a ka yɛlɛma ne fɛ yan ne tɛ se ma basi a bɛ se ka yɛlɛma a bɛ se ka yɛlɛma o diyara n ye dɛ ko bɛ tɛgɛ yan bi a bɛ baara kɛ a ma baara sɔrɔ fɔlɔ nka a tilala ka kalan na an ye baara ɲini a ye fo ka na se bi ma a ma fɛn sɔrɔ a ye a i bɛ dɔ ɲini a ye Sisan. Mariam, Sisan. ça va? Somɔgɔw. Ne min ye bi récréation. Wala ne nana ka na kɔngɔ de kɛlɛ. O de don. Ni bala b'a kɛ. Awɔ. N'i donna i tɛ se ka mɔmɛ jigin ni ɲɛ. Awɔ, maa wuli. So mɔgɔ b'a la. I y'a mɛn. Maa wuli. Ko ne b'a fɔ. Alors, Mohamed, ça va? i ka kɛnɛ. Bien. Ça va? Cɛ ko ne bɛ to ka ne tɔjá yɛrɛ ma ne b'o kɛ. I yɛrɛ to dɔn wa? Ni ko min? N bɔra so. I ɲɛna fini. Ayi, ni na fɛn min yɛrɛ. Kosɛbɛ. Bien dɔɔni. Kosɛbɛ yɛrɛ. Ça va? Ça va. I tɛ n yɛrɛ fana kun b'a kɛ k'i bɔra. I ni jama fana tɛ ekɔli la quoi. Ok? Ayi. I b'a dɔn Mohamed. Ne t'i fɛ wariko kama. Wari tɛ foyi. Mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ fɛ k'a da wariko kama quoi. Wari bɛ ban don min na wari nin tɛ foyi ye. Wari minɛ ne tɛ ka wari fɛ. E ko e yɛrɛ bɛ ka wari in di ne ma. Est ce que e yɛrɛ b'o fɛ? Ne b'i fɛ i b'a fɔ ko Ala b'a ka danfɛnw kɛ cogo min na. I y'a fɔ dɛ. Oui. Ça va bien? Comment tu l'as dit? I yɛrɛ bɛ cogo dɔ la yɛlɛma. Foyi de tɛ yen. Seulement e dusu de to ka panpan quoi. I tun panpan? Awɔ. Sisan nɔ e dusu to ka panpan yɛrɛ ma. Ne t'a dɔn min ye. Non, o tɛ foyi ye sa, ça va passer. O bɛ tɛmɛ o. Ni ko tɛ. D'accord. I bɛ taa so wa? Awɔ. Tu sais que i ɲɛnama la wariko la. Ça c'est bien. Wari in tɛ foyi. D'accord. Wa ne t'a dɔn. Sylvain,
Yanula. Ba awa ko ko ben mari ni wanana ba Naka mi jidi ko basitila ne na ka jeli bayo bubu te ne hamati te ko basitila jeli bayi ni ko kana nyete ka alhamdulillah ko basitila amba siribe ba ani fama ba tema ni fama sa toro ko bayi se lamso aba basima sita alhamdulillah awa amba na jidi chema amba abole ma ga ya bi on disigi tani ko ni ado ko ni tan ni kama ni turku ko har diga be sen diga Allah rima banda Bismillah. bismillah amba tani ni fama sa amba ite ko ni mbole ma ga ya Ah, kwa maire. Selva yuko mpiande. ndiara aleti Ah. lamso ngoni ebo kreta eti yi ka ko dam ay wa do di basita kana bwala bulana ni dara yi sila la ko sabara be zina awo dinga min be fa awo ko segira awo ko abi sagala si awo wo ye ko ni ma ye ko we lakana awo ko ngana ni ngoro awo ko ba sa ki dinga mbora fa ba shi da ko ti ala ni da ba shi ba halak na ka ba shi kabine da na kauki da amma na da ni ba wallahi nya do da ba shi ita ce da ya no ye ke ta ido ga we de kana bishin da awa na da kan ma bi ta kula inda zin da ta kula ko ke ta kana Ai wannan lafa. ko mo ba ko ya cewa yan yi rafin game ka da mutu ka san da me a sisana ma ka ti baka abi to be abi bonyo na sa cewa o de keme kin ya da gudan ana ko ko mai wani ira ko ni oh lamso me mama ko ni bali man na kana mi a kero yetu lamso je mai oh a kero yetu Ote kula na o. fama an gana a koke Ayo basite. ni kalama Ayo basite. kalama Ala na ru barka. Nyake ita wela abnale. Ala na ru barka. basite Rube. da wani bai shi la Bai site. aba action Waalaikum salam warahmatullah. Kita. Kita. Berbaik ya. Kita mau bismillah. Wah. Kita bismillah. Kita. Maju ya. Angkat di depan. Yang bela jadi dia. Ini mah kan anjara kami nak ambil batu. Karena sih. Segala anak-anak kata-kata apa yang saya akan minum ya. Awak kan cuma macam mimpi nak tinggal sekarang. Dia segala kan. Awak. Wannan na no guro ya ne ta so ne ko ne den wolo ga ai ko ti gune ka wuro na kai ne da na ti ga ko ti gune ka kana Na yi din wani. Na fara jinna da ni. ana ne abarka Na fara kunna da ni. Inda ti ni ni. Ina ka. Ka ni do ni fa ni ba. abin da ya wuce Jarang kawa. Mamle ko. Sama. Action. Kita. awa keita ne ma wasa ke koi di ba fa jini bai na tara aka fa ko mu ce kana an ganye da ngo ni ngo ni na ta ko kana ya kusa da awa bi ta ba idin ce kuma mara Ah. Kira punya nama baik. Ala dan mo. ya rabbi Ne kamara mi cheto. awa yi ta ga mi ga ka ta ga Ai. no
Mariam Seraya. Oh, ina kuma da Afrika ya bude ba ka bara. Nala sona ma mana na. Na bare kolla. Oh, jirba. Oh, wadi su. Nyala. Mama ni kara Ma ni ko la mo be. Ah, bari tu mana. Tanti kifona. Mi dai furgui fai sanno. Ne ti se gadu sulla sane. Ne se ganga kala la ban funo. O mani ya. Ka obi wuro ne ne funo. Ko du man ne sanno. Ko ke ka kala de. Bala de nga ala deli ye furu ka ke kala ke ko ni kala ngo ni furu ko be nyanyi sala. Ni na ye do furu mi na ka ba so bare ta bi ye. Wona de tai. Wa ne de ye do furu ina yi to furu ina jari wa ma jari furu. Iklo be ngana. Wa ba janya ya ba na ha. Ika te furu ko ni. Ndo no no bita no pe bita dance to bita ni ya be ba ne ni yi se su kana ma. Ka so yi ni sara dan ki taro to. Mbe ta suma to. Kala ngo ni furu ko be nyanyi sala. Sama kata ka bonga. Então, eu não vou atrapalhar aí. Ela não foi no banho na sala. Escreve. Não. É para ninguém fumar meia. A cara toda. Ah, escreve, então disse uma vez no. Não compra que o WhatsApp é a Se ele for ali que o ele vai estar no que ali que com la sala não le gusta. Ele coloca alguém na te barala. Kwa kama ile makona sisi. Abi kasu. Tena não me que se. Abi. O cara não. Sim. Não tá só se nem já só aí. Se bem só. Ba ni kile. Danga de me so kono. Muna bila. Wale buwa. Mama ne buko. Muna bila. Bako kam ne di chedo ma. Ti che mi pe. Sona. Ne be so ma. An ne be tari. An ne be tari. Bu preferente fama. Mama don't go to. What about that? Mohamed ka ko ti dabla. Ne be Mohamed dite. Wa ku yi te fama. Te fama bi te fama ti. Ne tara. Kita uninya. Ba ni kile. Nemzo. Ndara tuna ko do ma chie ma. Ni makma iter mu to fe ane e de mu na ke yo fe ka ta ti. Aba fe ka tenga na mi ma ni de. Ne ya di chemina ma ba fe ka fa la ka ba tra ma udi ma na du ba ka ta la ko. Na ti ra na te ja de. Tai ka ta ma fe. Mariam. Mu problem de bia. Bisa ibu kono wete ya. Niti mazo san boya ko ni u. Ngai kana so de Itala. mo boy ni jela. Boy tan ni to bo na. Ko kita. Ne ke di mo na. Kita va kwa na kana ni ko so. Di la lenga. Angara ni ni ro ni na. Kaka na de ba fa. Kana ina na ti ko de.
sira k'o kɛ o bi diya ye kojugu n b'a fɛ sini an b'a tɔ ni se ko ye ne ta tan kana fɔ ko ne y'i kɔnɔ fili y'a mɛn Bang besok. Mana tidak bisa berharap ke alam. Ini, sisi ni bagus. Kita cuma apa? Pada kasih mana? Sisi alhamdulillah. Orang kadi pun. Maju ya. Ni yang sedang saya. Inde musuh kap. Kurukuma. Ni yang malah jam sana ini saya sifat. Kembali dia jam sana. Karena dia nggak mana mana. Ni inde musuh di sana. Kurukuma bela jadi. Oh, ni dalam mereka perangkat. Ni bakal ngerti jadi. Apa pekan dia nak berdia. Kaca la sigila ko oh nna lay ka bere bela jeli ka tabarakalla njaranya ayo nga mini jesa kum ere yesi dala ma sebe ka suma shima kusabe nga fami ngone ni koy na yi do bulu ni ko dugu si yere kay ikay ko dugu na mimi ngo ka doka ni ne dinga ni tare dim so fe kono ko ka gwen ay ede tay dingay nya ko de be kan ngalen da dingay nyapom way dim so ni ra to na wana na ne tira bien se wodi si se ni kanye aywa ere kanye ni Mohamed, Papa. Mohamed, kilo era kumene bulu kasiri. Kadia. Amani ko sobele. Oh, munelo. Mariam kiansera. Atona. Amma sonde. Kasa amanda ya Afrika tuna. Ida na bulok tibe. Aera ko abinyo ko yorum na ko. Ko dite tiga ko. Ay, kumisi ngurla ko. Kita, juga kita sewa. Nah, No bulan ni bumi kena ngajma ta sunna kala. Awo. Awak ka bumi kanyi. Awa. Itu ni ki salata di barala. Allah jadi ni itu ko da dawo Muhammad. Ro ka ka. Mungkin kana wala. Oh, ni wala basila. To ko bay mbram fe ko ni. Di anji ni na to bay. Ko bi ta dem sunno te ni kana dem sukuna ci. Nga kanar day. Oh, no gole ta de he. Kana ta dem sunno fe ja dem sukani ki segre. Daga to way ni mami ya siga je ko bala jile kida. Yame, yakli piyala. Oh, kuna na sai ka baraku ni. Nya jatin tara nya ni fo da men to bay. Kuma sa to bay. Ko kam go be jatu kunalla. Ne re o ko kala. Oh, ayo. Sini ana ta wala ni mo. Anga yemi biya to la de ngam. Oh, udah kun siga. Mohamed, ada juga tara cikola ko tara la kare. Akira tu. Sudah apa nak aku amprong ke perang. Mariam fa. Tununggu ka perang. Ya ka kira tu. Kan na ko ne de ka tu ka pu ka tu le ko le ko. Mais tu no ko ba tu de fay. Doya dabi. Ya wallahi ma dongo ba jabi a tuba law. Ah oui. Ya yangu ko tu. Na adun na tawta ini so kadi de. Ah oui. Tano ni so yo no ko mina. Sai to ko de para do ko mina ko sini kam tu. Ni ya ye dungudu b'a fɔ ko e de bɛ yala yala la k'i tɛ sɔn baara ma hali bi baara ma sɔrɔ n'ala sɔnna a ma ni nin baara sɔrɔ la u bɛna ye min b'a la sisan ni diyara ye kojugu kojugu Sababu b'a la dɛ. Mohamed ka n'o fɔ sa e b'a dɔn ni ne tɛ yan kɔni e de bɛ yan
n'u ye fɛn o fɛn kɛ u y'a kɛ ne kun donc i ni fɛn ka kan min yɛrɛ ka fisa ni ye quoi kana i yɛrɛ tɔɔrɔ o la quoi ah donc nin ye ko ɲuman yɛrɛ de ye quoi ala k'a kɛ ɲɛtaga ko ye quoi an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ nin diyara n ye dɛ kuma min fɔ Iburankɛ o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc n y'i bilasira d'accord bɛɛ ne bancinin de ka ko ye hali ni miri jiginna la bi n bɛ kasi non ni bana san ni ta ke ni bana a ye diɲɛ de nege bɛɛ de bɔ ne la quoi foyi nege tɛ ne na bilen ni bɛ ban tant que ni bɛ miiri in na i dun bɛ examen la ka tila donc o man ɲi quoi i b'i ka leçon ta i fɛrɛ ma ni ko gɛlɛyara cogo o cogo o ye ne ka dɔn ni an ka dugu nin de an ka dugu kungo in ni ko k'i b'a da yen kan dɔrɔn a tɛ mɔgɔ kelen ma sɔrɔ ni bɛ mɔgɔ caman de ka so ni wagati bɛɛ bɛ tɛmɛ an bɛɛ bɛ lafiya e ni an bɛna hɛrɛ sɔrɔ cogo de an bɛ miiri a la kɔfɛ nka ale kɔni ala b'a sɔrɔ Ita ance sama tumugo be amba erebe amba ance amba ini baraji amba ala ka jumara jara amina ala ka ngahero jara amina ala ka sabu nyumanga amina ala ka andeme amina amba ala ma do mu ala ma jumara yira amin amba erebe amba akira ko ne yɛrɛ kungo bɛ ma ko kunbila ni juma jiginna wulada fɛ nka komi an ye ɲɔgɔn kunbɛn yan ala ka ni saba amin amba erebe amba ka di komi an muso jiginna alhamdulillah rabbil alamin a y'a sɔrɔ a den cɛ tabarikala tabarikala o ɲana ko ala ka kɛ hɛrɛ ala ka den bolo amina ala ka foga amina ka fɔ mumu amina ka kɛ filama amina ka hirimɛ nɔgɔya amina cɛ ni ɲana cɛ ɲi baraka ko y'o de f'i ye ala ka kɛ filani filani wa a bɛ la cɛ bɛɛ de bɛ se ka bila bolo bugɔ dugu ma n'o tɛ bien a ɲana n ko n kun b'a f'i ɲɛna araba nata in o ye denkundi ye ça c'est bien ça c'est bien non n'an se kɛra min an b'o kɛ n'ala sɔnna ma ouais cɛ n'o tɛ sisan denwolo ko in an tɔ ta bannen don denwolo ma nka cɛ o da ala kan sa ala latigɛ don mɔgɔ ba tan bɛ dugu in kɔnɔ bi olu ci tɛ den sɔrɔ yɔrɔ dɛ mais ne kun mago b'i la kuma dɔ la ne y'i dɔgɔkɛ ci i ma dɔgɔkɛ Mohamed ne kun ye ci fɔ a ye k'a ka taa a ko k'ale tɛ ɲɔgɔn kalan an tɛ ɲɔgɔn kalama ni ne kamana gan dɛ n ka cɛ kamanagan ko tɛ diɲɛlatigɛ ko tɛ wa ani ne muso tɛ bɛn a tɛ ne yɛrɛ sago kɛ n ka so yarɔ kɔni ne tɛna se ka mara o cogo kan ne de dɔgɔnin don ale de bɛ ne lahɔrɔma na cogo di ne muso t'ale kɔrɔmuso ye wa ni ne muso ye kɔrɔmuso i bɛ bonya min da ne kan n'o de fɔ Mohamed a bɛ bonya min da ne kan a k'o kelen da muso kan a bɛ n bonya tɔgɔ a ka muso minɛ ten i bɛ se ka bila i bɛ se i dɔgɔnin ka bila i muso la deni tɛ foyi k'a la fɛn tɛ foyi ka Mohamed la a bɛ ka lajaba jan ne bɔra ka ban lahara t'a la mais ne kun k'o tɛ ɲɛ o tuma na sisan a fana k'ale kɛ ka taa yɔrɔ ɲini jamais ne tɛ ka fɔ ko kɔrɔ o tɛ quoi parce que vraiment ani muso tɛ bɛn fiyewu n'i ka kuma mɛn mais isa an bɛ kelen f'i ye n'i y'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin isa i ɲɛ bɛ ne la bitigi ci min kɛra ne ka bitigi kun cira ala ni ne dɔgɔnin sababu n'i ye ne wulilen bi ala ni ne dɔgɔnin sababu ni ne kun y'o gɛn k'a fɔ ko ne y'o gɛn ne kun bɛ sigi a malo kɛnɛ kan mɔgɔ adamaden kɛra cogo o cogo mɔgɔ bɛ se ka kɔrɔya n'i fa ye i bɛ kɔrɔya n'i ba ye mais i tɛ kɔrɔya n'i kɔrɔ ye fo ka se i dɔgɔnin de ni e tɛ sini ale de kan ka t'e nɔ ta ni e y'o gɛn ayiwa ni ko muso ko dan y'a yɛrɛ muso bɛ taa o ye mɔgɔ wɛrɛ de ye e dun dɔgɔnin i yɛrɛ ba den de e b'o gɛn muso ye i tɛ bi muso dɔn ne ta ye ladili ye n'i y'a mɛn o don n'i m'a mɛn fana ayiwa ne taara n y'a f'i ye cogo min na o de don dɛ. Bon, Karim, n'i ka kuma mɛn n'i y'a mɛn a ka di kabi an ɲɔgɔn dɔn an ma ko bɔ ɲɔgɔn ta la o ye tiɲɛ n'a ma ɲɛ k'i kumana n tɛ bɔ i ka kuma kɔ ka se wala o de ka di ne ye i ye min fɔ nin ye i dɔgɔnin minɛ dɛ a ka don so kɔnɔ dɛ
Beta yaro arabado inga denguli. Jiba denguli to. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. N'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kuma ko mana kɛ cogo min na n yɛrɛ bɛ se n bɛ kuma ni Mohamed a bɛ manamana ko fɛn fɛn na e k'o tɔ to a bɛ diya n ye dɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la sisan denw vraiment allez inchallah merci n bɛ kuma ye i ka jibatɔnaji bɛ taa jai hakili bɛ ala n'a kira b'o di marama b'o di k'an bɛn ha ka juma wɛrɛ yira n na Papa, ne te feli, bali, yo rambe luka. Yo pagede. Yo le diani na. Mwenye ni dia. Ne te ngado na bonye ha. Papa. Sisa mwani. Ne ba domi luka. Ni zo mena mena. Ina bide ni abedo. Tapi Mohamed ta gon. Ya le. Mais je sais que il est là avec des problèmes. Non. Voilà. Et comment on va commencer? Oui. Dis-le oui. Je me pose des fois dans ma famille. J'en ai marre de toi. Ça, c'est quelle manière? Comment c'est qu'on l'a? Tu peux rester à terre, hein? Tu vas rester. J'en ai marre de toi. Tu dis là, nous n'en pas. Ça, c'est quelle manière? Il va me dire, appelez. Hein? Ça sera. À belle du malade. Allah. Idrissa, nani jiro ya kana jiro dama. Ime kwa mewa. Jifle. Ka. Kona be. Bas pues. Alhamdulillah rabbil alamin. Jangan dore ya. Ai. Minat gana bu. Pasti. Ini apa bismillah. ini dia. Ni bawa nggak mau. Kuni kan ni ma kendela ko fana ki jatile aka. Ngan nali fe. Itu ka terken ni. Mohamed. Apa ni ko ke ni? Pakile. Bon, mais amine musore tite. Donc voilà, min ke manan chali ni sabena. Ala ke jito mo tena. Tew. Ala be tene tangi. Ngalu hard night san tangi ka. Kile lere kile wala masigo ni kile mana wi. Abadi. Wala ni femi no ke na ni ngoni che. Ko badiya e fele a bisinga timene. Mana hali ini ada di luar ni. Ala kan so hakila, ala kan di dama. Ani muso de tipe. Donc la nya agena. Nya la ne agengui. Nga nyinga jalaki ye. Ola nya meka be fe. Ola tala sabu nya bala. Nana woni sima ya. Ika azini ka yini fe. Akasika sampi. Akasika so. Oh, c'est pas juste. C'est comme il y a photo. La mani sabato. Yera. Era bela kan sabato. Parce que nous ma putni nyangura ko. Abete. Mana nyangura. Comme il dirait yakka chala ki joro yi. Itu talo show amanye. Ka ko badinya.
uri ka gire kefe duk jumi furkan ale tunani musin na treni ibadi nyonga musin bitaka watu nyonga iman ibadi mikien tula tukushila babe rukumi yere yi ka jala kiro oh ni pasi aku make cukup aywa ati farla nyonga aku ni nabu